Grand Dialogue. Sigikafoba. Idouani. Idouani. Wa makar. Le Grand Dialogue, l'émission <coughs> de débat du Studio Tamani sur votre radio. Shennebiri. Halu d'maoni. Shennebiri. Sigikafoba. Le Grand Dialogue.

De Djakitema, allez fusil Mali Mouroye, ni au front uni pour la sauvegarde de l'intégrité du Mali, Fousseni Djop, allez bé en boulokoro, modèle Mali Moka, Tchèboye, ni au mission d'observation des élections au Mali, au Koulié Moumekalata Baro, au jate Mene. Abdoulaye Traorebe en boulokoro, politique, Tom Mbewele, parti du rassemblement pour la justice sociale, allez au Niamouroye, Tom Mifanabewele, espérance nouvelle, Djigia Koura, allez au Niamouadankani, ne Mariam Kouliwali, Ayovismila. ɲiningali kun fɔlɔ an b'o di politiki mɔgɔw ma abdullahi Traoré aw ka kulu na yali ni kunnafoni kundara a kulu kan jamana ɲɛmɔgɔw fɛ yana ka chariwa Euh mariam an be ifo an be me ba jeklu be jɛkulu ya fɔ invita ka platea kan na walasa komme comme an amena an ka hakilina fɔ jamana mara sira fɛ faamiya m b' a na hakilina mu baan na k'a fɔ jamanadenw ye k'a fɔ jamanamarabagaw ye donk an be eh, fɔ mariam an ye ya ye mɛ facebook ni radio ni télévision national la ina fo malien bela jale lajɛlen ye a mɛ cogoya min na ma mariam i ka dɔn aam an dabalemaba a la amae awa mai a kɛra kunu o de balila aw na akɛra nikalola o de balila aw na parce que an ye min fam mariam mm -hmm. eh, ni gouvernement des transition ye a be ka joe au dilatoire c't à dire qe i be fɛ ka koo kɛ mais i ti koo kɛ i t'a fɔ i daa la k'i ta kɛ mai i be waleyaw kɛ min b'a yira k'i ta kɛ donc mogɔ mi be lecture ɲanama kɛm politiki ni jamanamara lecture ɲanama kɛ i b'a tagabolo faamu anw ɲ fɔ a be kalo damadbɔ kaf ni ndtye a ta fɛ ka bɔ fala fa jaasrɔdsw kunfɛ u tfɛkafablao bu kow ɛniy'jkafiiye baara dɔ yew eye miwe baara ɲblaw ye miw be kɛ ka kɔn kalafili yɛrɛd yɛ

d'abord ko konsisyon kwa min tara ko wala sa kwa ou ni lwa elektoral dama kenye ko ou degoumbe me Mariam, anya ye si san ou luyye referandom ke ni ni fichye kilenye ni ni lwa elektoral kilenye anye reya ye do ou kou flaka kon kalafili renyen, gouverman ye eh, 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 lansigili krenkrenenke ka lwa elektoral dispojishon do ou faleye s6 donc mun na bi ministère ni ig ti se ka o fɛrɛw boloda d'autant plus ' an ni kalafili tɔ be kalo naani kalo duru b'an bolo hali sa donc an bolo le gouvernement n'est pas sincere e, e, an bolo gouvernement be ka i dogo dogo ko kɔfɛ mais a tiɲɛ bena dɔ malion fɛ fenfulana ko fishe électoral mais ni ye dabali banko ye aw ye référendum kɛ a ni ye kalafiliw jati minɛ e référendɔmu ne organisation ka gɛlɛn ka tɛmɛ kalafili bɛɛ lajalen kan parcee ekxigensi dɔw be ale la egnsi dɔ yejumo b'a fɔ ni manga be jamana kɔnɔ i n'a fɔ an be référendɔmu kɛ waati mina an ka saria sb min tun be la, la, la consision du 25 février ab'a yira k' f ni kɛlɛ be jamana kɔnɔ aw tɛ se kakɛ ni jamana ka dugukol mara bɛ ti jamana marabagaw bolo a aw t sekkɛ m o bɛɛlaan y'ɛ

Alors mamadu jakite ye fuisimali mɔgɔ ka cɛbɔye an ka kɛnɛ kan i baroɲɔgɔn abdulayi tarawri ale yo fɛn caaman fɔ min kɔni b'a yira kafɔ ko ale ma sɔn kalafili ale bɔli mm -hmm. ka la mm -hmm. a dɔgɔkɔrɔ nka ka fɔ ko a ma bali a la aw fan fɛ fusimali kɔnɔnana aye kibaruyɛ kun bɛ tgo di alhamdulilahi an be lamɛ jɛkulu bɛlajelen fɔ mali ko ani mali kɔkan ɲani eh, a kuma daminɛ be ɲabaroya ɲiniw fɛ an ka lakana cɛdenw ni y anga finitigilakaw ye u jolenba anye su ani kile donc an bolo yana anka kuma daminɛ a ka kan an ka tasibilakɛ ka ɲɛsiw ma mun nuledo kuu jani niu tora fasokunina donc ala ka hinao ni sɛnemesu bɛlajelena ani sibillaka fɛnfɛ beka to fasokunina objectife tefae keledɔɔn u ka territoire belajele récupéré kakɛ mali ta e kakɛ malide bɛlajele taye kakɛ malitmaliknali mali kkan donc sinilie ma dɔre kele be kuyɛrɛdlaanbe dɔkɛlye flɔkatasiblakye alaka hin unsmesi bɛla n boraye ama kamaradi dɔ fo abe akɛtu n ye adama jara bende serve anye fen caman daminet

sisan ni elektiɔn kɛra kan to ni lahala kɔnɔ bɛɛ ba dɔn bi an ka jamana secritɛrim an be posiinna bɛlajɛle m kalamau mfɔ mɛ hakilimayana an yɛrɛ kan afam yɛɛlnol m fɔ any an yɛrɛ kaka sigi ka lajɛ n'a kɛra nin cg alat an mɔgɔ kelewkawl parti politike kelew k eleiɔn kɛra k d si dɔwlma kamnɛka di dma pourke oka bɔ a kɔnɔ mm -hmm. lkakɛ an konga ti se ka keni wale ya konotan. Nyal nou kou mafo, amadou ya kou mafo le. E, kou flanem ya, ya datu e referendum kou la. E, me fe ka, mbalman ke la doni ya ka fwa yana, akha famo ka abdon luy atan ke nom politik. E referendum, ale ni eleksyon prezidansel ti kili ni. E referendum, kalata, ale ni masake kalata kili te. Namanye, kou ametan masake kalata kono, akake

an be kuma di o de hokumu kɔnɔ fuseni jopma ale e yanga ye modɛli mali ka cɛbɔye an ka kɛnɛka ni o ye tɔnyɛ min be kalafili kumbelebele jate minɛ an ka jamana kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔ ye kunbelebele saba fɔ o ye min kɛ ka jamana ɲamaya kalafili ale bɔle a dɔgɔkɔrɔ ko justifiye aw ka kulu kɔnɔnana a ye kibaruya kunbɛ cogo dibe fbɛljabɛlajf ay'fɔ k a may

kɛtogota la o tɛ dɔ wɛrɛ a y'a fɔ k'a fɔ kalata tɛ ko wɛrɛye fo labɛn dɔw de ka sabati walasa o ka seka kɛ parcek an ka sariya gafe mun be kalata kow ɲɛfɔ falen donolu kɔnla la flla origane sabade tun be jɛulu sabade tun be min tun e mali kalata ko ɲɛnabɔ nga sisan an segina kana filala flala fɔlɔ o ye n f makoautorité indépendant d des élection ni tɔɔ fla ka baara fanba bɛɛ faralaale kan ka sɔrɔ kaa fɔ ko matele nio ye ministɛre de la décentralisation koo bena koo kuu jukɔrɔma don no walasa ka baara ɲi kɛ donc o falini sen fɛ o kulin tun ka ka sigi a yɛrɛ ma ani kaa bolo faraw sigi mali fantan naani bɛlajelenna koolu ka labɛn kolu la kalan ka se ka dɔniya bɛɛ doolu ma ka se ka

ko kɔni k'u bena transision kun cɛ k'u ye tɔɔw bɔ a dɔgɔma noo ye élection kommuna noo ye an ka marsigiw ye don an y'a ye sariya faleni na sercilitenbile sisan anaa fomako élecion régional noo ye région fenɛ lasigiley ko olu fɛnɛ bɔra a dɔgɔma k'u bena dan jamana ɲɛmɔgɔ kalata ma ko walasa ka se ka bɔ transiion na nka kun minnu fɔra n balemakɛ segina ka ka fɔ a be mɔgɔ kan ka i yɛrɛ ɲininga kosɛbɛ na a sɔrɔ o kun ye kun sabatilew ye Wala sa ka bon apase, an mba don pere ko, kalata moun mbolo lakou, fon yon kom se ka na wakati la, nga an fe, naya jete mne depi referendum kera. Nou asol, bara moun tukwa nga kera, tukwa ladron, an mbe se ka, dati moun na fora, nina jamana kalata ke fevri, an nina bon marsi apse ka ke. Moun apse ka ke, ni referendum aktera. an yaa ye jamana sariya sumba ni o ye constitusion ye o be a to falen dɔw ka ka don jamana gafe dɔw la ni o ye loi elecitoral ye a y'a fɔ k'a fɔ a ka kuma la ko o faleni ni senté wolo la ali session extraordinaire la o be se ka kɛ parceke u yɛrɛ kommuniké la u ye mun fɔ wagati min ka ka kɛ tur fɔlɔ ni tr fulanacɛ ko le fit kiko dɔ fara lɔ ka walasa ko ka se k fɔlneyna o fɔni tsɛ kakɛ kb o ko fenɛ ko naa be fo makowaral résideli électral san o san o baara bɛ boloda comissionadministrative fɛ kaa ta octobre kalo kele fɔlɔ ka taa bila décembre kalo kele teleka a baara fanba bɛ kɛ octobre kalo kɔnɔna la ko walasa funange ni kura minu bena ta saria Seben, eh, kalata sɛbɛn kan mm -hmm. olu kaseka faraka nka o baarayi be kɛ san o san hali saln an yo baarayi jat minɛ an y'aye ka fɔ nuveau majeur nunu munukaga bla lisi kanolma bla kan wa o baarai le fit ke comcaion bateye bara guvɛrnmant yɛrɛ tɛ ajija kosbɛ aleni partie politie alen aleni socété civilyɛrɛ moɔw tɛboakokalama kosɛbɛ an m'a ye ka fɔ demiseni kuraw tɛta komission fan fɛ wa al nu tara u yɛlɛma ni fiché kan o bɛɛ gɛlɛya wa an y'a jate minɛ san o san a peu près a bara knla a tɛ temɛ 30000 personn kan munu be se ka bula fiche kan mas san o san o koo be bilate ne bolo o tɛ kun jɔnjɔe kafɔ ko bi kaan be se ka kalatayi bɔ a dɔgɔma ale ni oko fenaasededonraveki mm -hmm. ko fn o fenɛ talen no aotage ne bolo kun wɛrɛ kaa koun rekan a fon mounan, e referendum kera nini fichè kele nini, a fon akou e referendum kou fichè kain, bas de doun e bayan e reboulou, wak, wakou kape gana nou kololou, wakou e kardidentite nasyonal biometri, kape gana nou ou soumayali, ou barak soumayali, alo ganyan e gafo, e referendum gerele ndron, djamanan nye mou e derogasyon ta, nou foun mou ko ordonansi do ta gafo, kou e falen do ou don, lwa elektoralla, a yon gafo, donwalman an nou a vote nin kart, nanal biométriqe de no ye at kuraye mas k ana sgi kalatanyardlect e, bétiqe nydeirim baara kɛra de ma n e, be yɛinng muna o kle t se ka kɛ nin kalatay knaon ne bol ste kun minu fraolu ye kun sabatiloye mlan bol ni una dgk an be k parcee riskiye muye an de sigira kaan kandi kaf nn ni cya an ko ko transision ye kalota ni segi mali ma se k'o rɛspɛcte an yaa ye o kɔlɔlɔw bora mun na malew ye sanction suibi a sanctiyon a jugara kosɛbɛ fo bi an b'a kɔlɔlɔ dɔw kɔnɔ hali ni an jɔra an yɛrɛ ye hali ni jamana bɛɛ e, e, sera ka wuli k'a fɔ ko a hali naan ma bɛn an ma mɛ an y'a koo kɛ degun kɔn la la

sembeko yina parceke ni o de euh, fɔ mariam mali kalata sɛbɛn falena ni wa kalata sɛbɛn falena ɛsi de jɔɔrɔ ka bon kosobɛ sariya kɔnɔ omai g minitèredenana alors an ocɛ abdoulay traré i baroɲogon ko ko jamana jamaya kalafili ale koni ni référendume o tɛkele jamana saria sumba kalatatɛkele donc pour lui c' est légitime e jamana yamogo ye ni kumamunu f ko kalaflikabo a dogokɔrɔ olobajo fɛ e hakilinay juma i baroogonka o kma nunulɛ tegila physiquement il n'est pas fort de drogues allemande à famille car faut référendum il est fermé car faut changement constitutionnel il est ou modification constitutionnelle il est mis ou bien loi fondamentale il est fermé jamana qu'on au de famille c'est dit c'est l'élection la plus sensible la plus importante dans un pays parce qu'au rebat tout car tabou ni en deux mains à dukoro kanya on y allait Mali est Ani Il faut faire la finance présidentielle organisée élection présidentielle pendant que le pays est en guerre. Pour que tout simplement, Jamana ait répondu à ce rôle. Jamana a dit que nous avons eu un coup. C'est le premier aspect. Les élection référendaire, c'est ce qu'on a fait. Nous avons fraudé le soupé. Nous avons fait Eh, Mariam, mm -hmm. a yon debat chaman kya ane? Ka fwo Kwa sotordasu oube kalafili ke Dimansi Folo kakon To nye Ou fwodi e ou swen liye Paske masi mata kontro lou bolo Masi ta do Malis sotordasyen mwo hake amye Depi mwa lwa enta Depi mwa proje lanyo la Ou enkyotid fwo Ou koko kwa sotordasu hake fwo Koye

or er theme ya a be filmé gouverner be bo aba yira kaafillaa afillaya mais hali sinam ka a. A hal kidal ta ñinaamaye an ye image amatère do de bo vraiment an yanpa nin be kuuna qua unu kaga fen be fo bi kofo eh, kalafili ti se e eh, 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 ka qaetp alefl k fo ko kaafili ko kalafili kana ke walasa foanga kalafili jeloso max

quand on a dit que la sécurité m'a garantie, mais. Vous savez ce que vous avez dit? Ça veut dire que tu n'as rien compris du contexte malien. On est plutôt un problème de terrorisme, un problème de banditisme, un problème de séparatisme, un problème. Je ne sais pas. Les problèmes, les multi, la crise est multidimensionnelle. Je suis en train de faire des choses. Je suis en de faire Je misi tube n fa bol n faa ka misi bɛ taara ale ye marifata naani moɔ mi ta bena a bo minɛ maadɔt n somogɔ bɛ sara ale ka keleye menvengé maa dɔta e baaraten bolo n tun be minismâ na nna n tun be barikanna nɛna n tun be proje lanna donc komen gna jamana ma fe yirana n bekɛ bandiye n ilfa eea sa ka écisin

ministère, selon la loi électorale nouvelle, là, allez kanga et j'ai dit yeka y a eu demain. C'est ce que je ministère kanga ministère a appuyé. Je suis allé Mais et a, piedi, bla, a fait. Mais a jid, depuis le référendum, d'âme, dame, la, pique, toujours c'est le ministère qui est devant. Donc à quoi ça a servi de créer les Et j'ai pas qu'il y a c'est une boîte à Pandore. Nous, koka, les gens qui ont eu un tas, nous avons eu un No <imedal> -si a baana sono jooro fo yi ta aigi la ministère umaanga xali bokani annonce ani pour le processus électoral cest pas le ministère c' est l'aige

kan balimakɛ la dɔniya kasein kafɔ aye ministèr ka bɔ an no fɔra mɔgɔ mi fɛnfɛ be politikiol eleiɔnk ol jamanas kɛcg dn namakretyɛɛyɛniy'ye guvɛrnman era ka porparol bla ka knike kɛ nkanniɲgɔɔ i diretive dɔ dmakasɔɔ kabɔ ka jamanadenw knafoniya

referendum kɛra mali ninnu kɔnɔ diɲɛ peut être que fo n'i ye stade ko ni fɛn ninnu famɔgɔ bi min kɛ ka video kɛ ka fɛn bila mais je vous jure vautier kɛra c'est à dire mali territoire fan o fan kan a bɛɛ kɛra jeliya ni ladiya ni maliya u yɛrɛ ka son kan mali fan o fan. o deli jɔnjɔn b'an bolo o deli jɔnjɔn b'an bolo w'a ye min fɔ mali fan si tɛ ye min bɛ se k'a fɔ k'a sɛbɛntiya k'a bɔ ko referendum kɛra yuruguyurugu ni namara ni ni nin kɛ a t

iye denw sɔrɔ amɛyani i ka naya i nii den fla shɛpa den saba insi de suite i ni dɔgɔnuw ni fɛn gɛlɛya kɛratɔma i nanay alaye bamako sigi jɛi la e mariyama élection présidentielle be fɛ ka kɛ mais ɲamaruyatibolo ka voté parceqe lis électoral san fɛ e be tɔnbokturi e ɲamaroyɛnitɛ ka vote bamako ya o baaraw

ajariu ye k kɛmiaɛtaann fuseni djob i bɔra k'i baroɲɔgɔn ka kumame i kun dasera acteuru ka implicaion yɔrɔma notament lge ani politike ton be se ka walawalali kɛ o ko lawa bon euh, au fit euh, ne bolo euh, an be baarao baara mm kɛ -hmm. tien do an ka positionw ni fenw bee mɛ an be kuman lata sariya ta fanfɛ

Men parti politike par, eh, politi, tonye, ton mounou mbou sen do tma bek alatakou la. Ton mounou mfene, jolorobou la, se ta dir, ou ka mlasi ki do nou yo konseyo ou boulou boulou. Men afan ba ap ton nou rampilou. Pese chad de parti politike, odebe kriterou di mounou mba fokouni ou dafakye parti politike. Don bi anyaye, konpilou. o baaraw kɔnna la ka se ka ɛig sigi parti kuma ba fanba y'u senbɔa la parceke a tagabolo tara ka kɛ togo mina a ma jaw le a y'a fɔ a ka kuma kɔnna la ka fɔ ko a kɛra sugandil le tirage o sor mas aria fanshimaa fɔ kotraioyɔtmala anyfk saria ssɔra parce e af le fikek bɛmakala ku y désidé ko kkɛ soboyo k nuu tgɛdo konu nmu bɛna an yaaye kf i kla mɔ tru yɛɛsɛpatpolityɛɛkas hali lasigidentolubol dn o nanani gɛlɛya ye fnka bolfara fn siili a ye

référendɔm kɛli jamana fa bɛ n yel la o kuma fɛnɛ kɔn o kuma bana an ye observation kɛ an ye militarew ka voti suis anticipé an ye référendm suis fenɛ jamana bɛɛlajelen ka an bɔra an ka kmuni ka fɔ ko kalata mase ka kɛ jamana fan bɛ an ya fɔ amakɛ kidal iye mmnié bɔ kafa kɛra idl mai résultat mu bɔra i yɛrɛ kasiti kan ayna tra aw be idal fa bɛ nlcikɛra yjabi kon kaka kɛyɔrɔ dɔla don na a makɛ ne bolo o kuma o kn o fɔrak ba donk bi k'a fɔ jɔrɔ koo la ɛisi de jɔrɔ kan ka bonya kosɛbɛ ne bolo ali ni kunnafoni koo la ɛisi de tun kaka bɔ ka kunnafoni di mɔgɔw ma o ko la sinɔn k'a fɔ ko n balimakɛ yaa fɔ ko ka mɔgɔw minu be sigida fale o be sariya gafe kn o baa kɔn a mɛna o be loi électoral kɔn parce qe révision des liste électorale no o ye baara m men kɛ o be kɛ san o san o ma daminɛ bi o be kɛ san o san ɲɛ mu fiina kaa ta octabre kalo kele fɔlɔ ka taa fɔ décembre kalo kele mais a baara fan ba yɛrɛ octobre kalo kele fɔlɔ ka taa abla bisaba la mais o be mun kɛ mɔg munu yesigidafal

kumato yɔrɔ la an kalata dola sa munga ka girin kosɛbɛ giriaye muye no ye référendmyparce référendmye jamana yɛrɛ sariya suba falinide o falni nɔrmalmnt kun dɔw tun be se k'o bali mɛ jamana yaye k'a fɔ ko bi kale be se k'o kɛ wa u y'ayira kaa fɔ gɛlɛyaw bɛɛ ke kna la ma o sera k'a kɛ nsebɔsarw la o de nana ni bolo

parc mgelajigi fan réport la ntɛ réport folo référendɔme bɔra dɔgɔkɔrɔ ministère de bɔra k'a fɔ o kuma o ma bɛbɛn ma mogɔ y' kumafou ko ku be kila ka bɛn kuu ni mɔgɔ we ɲɔgɔn sigi don lan sigile nɔr juma do a d fɛ bora kafk bɔk référendɔm e doye w a sɔrɔ hal acter bɛma donc bi a ka kan hali nu a sɔrɔ insécurité be

si on est un peu sérieux, mm -hmm. le ministre de l'administration territoriale du Mali, de la transition malienne, doit démissionner pour incompétence notoire. Ça fait trois ans qu'il est là. Donc, et ça fait trois ans qu'il est incapable à organiser ça. Soit il est incompétent, ou bien il y a une mauvaise volonté notoire des autorités de la transition, vraiment, de nous, à nous sortir de la transition. Odey, ofokwo, oudey, Donc, on dit, tiens. On ne faut pas que Donc, ministère il faut Femflana, Mariam, a ka, ka, responsabilité, ta. Ka, classe politique, est, ka, force de la nation. Il a un Ibe Il a nous, on a toujours répondu à l'appel de, de, des autorités. Mais ça fait un an on a arrêté. Pourquoi Parce que les débats ne sont pas sincères, les débats ne sont pas démocratiques. Quand ils parlent, donc vraiment, ça, ce n'est pas responsable. Nous, nous avons toujours répondu à l'appel des autorités de la transition. Quand on est sûr que les débats seront sincères et que les débats seront démocratiques, on va le faire librement il on va le faire comme on le veut. Parce qu'il est malien. Mais quand ce n'est pas comme ça, mais on ne va pas perdre notre temps. mamadu jofiefɛrɛ euh, jumɛn de kanga boloda sisan e kalafili ale kɔni wagati bɔra a dɔgɔkɔrɔ ɲamɔgɔ ma wagati kura wɛrɛ fɔ mais fɛrɛ juman ne ka sigi sen kan walasa an be se ka taa na k'a baraw kɛ jɛlɛya kɔnɔnana bɛɛ ka sɔn a ajabi uma. Euh mariam tout d'abord il euh, faut que n ko kɛ donga ka ka ko k fɔ l'ancien méthode ne vit plus chez nous.

o de bɛ maliden bɛɛ nafa o de bɛ anw nafa o de b'an denw nafa o de b'an fufafu nafa kunu mun tɛmɛna kaban o kɛra o bana bi an bɛ fasi wɛrɛ de kan an ka bɔ kɔrɔlen kɔnɔ bani o de ye kuma ye o de ye laɲini ye mais ni ma nin faamu dɔrɔn yaa i be a be gɛlɛya a be gɛlɛya an bɛ fɛn o fɛn na tan fɛn o fɛn b'a la ka kɛ tan e ko ko nkalontigɛw eeh otoritɛ minnu b'an kunna bi.

ni politikiw sen t'a la mɔgɔ sen t'a la dɛ a gɛlɛya fara nɔgɔya kan n'i welela n'i doni ka kan mɔgɔ joli bɛ don a kɔnɔ o b'u fɛla fɔ a taara ba la a ma ta ba la i taara i ka jamana ko kɔni na i taara i fɛla fɔ o fana ye fasoden ɲumanya dɔ ye o mɛ k'a kɛ dɔrɔn ah bɔn e welela e taara e ta ma ta ba la e b'i sigi i bɛ tɔ lajɛ ni min fara dɔrɔn i b'o ekiritiere nɔn. donc i ka proposisiɔn mi ye i ka hakilinayi min ye reɛlɛma ni b' i faso fɛ ni be faso ka yɛ taa fɛ hakilina ɲuman bi la n'i welela i mana wele welecogo wele cogo la a kɛlɛa fara nuga fara a kantikeli fɛfɛ ka reɛlɛma i b'a fɔ a b' aw bolo cogo ya minna ko aw fɛlay jamana ka ɲt jamanakye i b doi fɛlmi i bafɔ malba an b'o di e, foseni e wati kɔima fɔfɔlɔ kalata la nka mun de kaga boloda sisan an be dmin infɔko bii fɛɛrɛla walasa anka seka kalata ye kɛ e, basigi kɔnnana a jaabi malidenw mm. yeah, ka tuun ɔo tɛ seka ɲɛ fo ɲɛmu fɔ uh, madm fo sigika fre kakɛ o de ff kaseka wli kij ki j ki ajɔɔrɔla parcee kalata kot ɔ uh,

knla maliyɛm bɛɛ ka se kii ŋaneya de nena o de koye munnu ka ga kɛ jona ka dɔn ko tanke naan yɛrɛ ma bɛnkoleya kani koyim bɔ a dɔgɔma naamabɔ transition kɔnɔ mariyam a bina ni kɔlɔlɔ caman ye wa ne bolo maliyɛo magɔ to la parce ke ni seedaw ye sancsion wɛrɛ sigi malonga hakila unamanga kwa fere bela jilenga ngati kwa kala tamu nganga kwa juna juna wala sanga sega bo franche fanga kon nyama ya kala filimi ko ngolo dalendo fevrier kala la samba flan mu aninani ale ko ni bora adogo koro jamana nyama ko fe anga bi grand dialogue tem yi o yi wala saka baro yi ke jaki tema ale fusil mali mu ka che ni o front uni pour la sauvegarde de l'intégrité du mali fuseni job ale fanatoube ambolo koro model mali mu ka che boy mission d'observation des élections au mali abdoulaye traoré politique comme il me parti rassemblement pour la justice sociale à l'aéronautique Espérance nouvelle d'y accourir dans cannes fernando n'est mariam qu'il valait des débats présentés. à l'abéna mariam may gaffer n'est qu'à la fée au traoré Bolo, à l'énigme à madic et à onitier à la mêlée connu manoir à filer le